An ka siritigɛlaba dɔ fana bɛ yen, an delila ka kuma a kan. An bɛna mɔgɔ 7 ta o siritigɛla in fana na. Ɔ, siritigɛla min bɛ sɛbɛn ni suratu Yasini ye, masalan Yasini aya kelen o kelen, n'a fɔ n'i ko Yasin, i bɛna sayifiduwa dɔ bɛ yen, u b'a fɔ ko ya satwatullahi hulli uqudu ma rabbatu wa shattat shamla aqwami bina ikhtalatu allahu akbar sayfullahi qatiluhum wa kullama irtafahu fi izzihim sakatu, dɔw ko hubitu. Ɔ, a bɛ se ka k'a fila bɛɛ ye. O de bɛ don suratu Yasini cɛfɛ. Ɔ, ni a baara kɛra k'a ban, o tuma nasi ani fɛn fila bi ci e ma. Ɔ, nasi yɛrɛ, jiri min kan ka k'a la, o de ye jala fara, o mugu de bɛ bɔ, o bɛ kɛ nasi in na. Ɔ, mɛ nasi in ti ko f'a k'a sɔrɔ safunɛ finman fana fara bɛ nasi in kan. O tuma nasi in taatɔ ani safunɛ finman de bɛ labɛn ka ci ma. An karamɔgɔ, n'i ye nin da i farikolo la don min su fɔlɔ, ɔ, i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i gosira fɛn dɔ la. Ɔ, ka d'a ka siri ni juguya, o de kama ka an bɛɛ ka kow nɔgɔ, k'an bɛɛ ka kow tiɲɛ. Ɔ, n'i y'a nasi in koli daminɛ don min su fɔlɔ, n'i kan ka tugu a la, i man ka tugu a la, e yɛrɛ nasi koba in de bɛ o dɔn. An bɛna maa 7 ta o siritigɛlaba in fana na, ɔ, walasa bɛɛ ka se k'ale fana sɔrɔ ka nafa kɛ ni a ye. A ye vidéo liker, a y'a commenter, a y'a partager et puis a ye abonné an na page la, a ye abonné an na page la Chama.